Autant ka lajɛba tile filanan na Lituanie jamana faba la ani kalo 18 ɲɔgɔn Russie ka bingani daminɛ kɔfɛ G5 n'o ye Amérique, Angleterre, France, Canada, Allemagne, Italie ni Japon olu mɔgɔw ye laɲini dɔw jira ka ɲɛsin Ukraine jamana ka lakanani ma. O ye ka Kiev dɛmɛ ka Rusila jamana ka kɛlɛ ni kɛlɛ sisan ani ka Moscou bali ka sini marifatigi bingani si kɛ a sigiɲɔgɔn kan. Ni o laseli ni ye Moscou dimi o ma Kiev ka jigitigɛ bon ye ka sababu kɛ a ma waati boloda cogo tigitigi sɔrɔ ka don jɛkulu nin kɔnɔ. Ukraine ka wakiliw ɲumanw ye ka kɛ OTAN kɔnɔ. Volodymyr Zelensky y'o jira a kɛlen kɔ ka OTAN ɲɛmɔgɔya kɔrɔfɔ kosɛbɛ tile kelen ka kɔn o ɲɛ. U ka waati latɛmɛni kosɔn min bɛ Moscou jija ka taa fɛ ka siranya dan a ka jamana kɔnɔ. Norvège jamanaden tɔn ɲɛmɔgɔ ni n'a sigira ko kura san kelen nin na a y'a jira ko ɲɛta min kɛra nin tile fila lajɛba nin na ye fɛn ɲumanba ye. Arabadɔn kumaɲɔgɔnya nin kɛra tile kelen tɛmɛnenw kɔ Turki y'a ka sɔsɔli dabila Suède jamana ka don OTAN kɔnɔ k'a jira k'a b'a fɛ ka gɛlɛyaw nɔgɔya ni tilebin jamanaw ye. Grèce fanga fana b'a o la. Hali sani setigi jamana jɛkulu n'o ye G7 sɛbɛn ka bɔ Kremlin y'a jira ko nin lakanani wakiluyaw minnu bɛ di Ukraine ma olu bɛna Russie jamana ka lakana gɛrɛntɛ.